Binu kuma dɔ fɔra n b'a dɔn a fɔra surɔ a fɔra Maro Sangare ka gɔnifɔ kɛnɛ kan an bɛɛ bɛ golo kelen de kan mais kow taabolo kelen tɛ dɛ kow taabolo kelen tɛ n bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ gɔni man di mɔgɔ si ye Mali kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ gɔni ka di ne ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan parce que ne ye dosoden ne bɔra doso du kɔnɔ ne mɔkɛ si tɛ n ma dosoya kɛ ne bɛnba si tɛ n ma dosoya kɛ mais ne fa ma kɛ dɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Yirimasa ne ba kun Yirimasa ye ne yɛrɛ kɛra dɔnnibaga ye hali san o san mugu bɛ ci an ka soda la donc gɔni ka di anw ye ka tɛmɛ bɛɛ kan mais kow tɛ kelen ye ne tɛ somaya la ne tɛ moriya la ne tɛ jinɛtigiya la ne bɛ tɔn dɔ de la tɔn min ni ne fa tiɲɛ tɛ n ba tiɲɛ tɛ sinon jafɛnɛ sɛbɛn ne tɛ nin ye nin ye ko dɔ ɲɛ o mais dɔnni n'i bɔra dankun na maa o maa n'a bɛ dɔnni golo sanfɛ aw bɛɛ de ye fa kelen aw bɛɛ ye ba kelen ye o kama n ko dɔnnibaga tɛ se ka kɛ asidi ye dɔnni n'a b'i bolo e tɛ se ka kɛ asidi ye n'i ye dɔnnibaga fɛn fɛn ye dɔnni golo sanfɛ k'a fana sigilen don k'a bɛ maaw dɛmɛ k'a bɛ kɛ asidi ye bɛɛ ni mun b'a bolo tiɲɛ tɛ non mun b'a bolo a ma se k'a yɛrɛ nafa sinon cɛkɔrɔbaw ko ten dɔnniba n'i maa wɛrɛ ye ko dɔnni ka d'a ni ye a bɛ fɛ ka dɔnni kɛ yanni i b'a la gosi ko min b'i bolo i da i k'a wele k'i ta fara a ta kan ko n'a cayara a fana bɛ kɛ dɔnnibaga ye o ka fisa a la gosili ye donc surɔ gonifɔyɔrɔ la o ye an taalan ye k'a sababu kɛ mun ye ne yɛrɛ dagawuli terikɛ n'o ye Nfa Jalo ye ale bɛ Jigiya Bulon na Jigiya Bulon o fɛnɛ kɛra ne yɛrɛ teriw ka bulon ye bi i y'a faamu Jigiya Bulon kɛra ne yɛrɛ teriw ka bulon ye bi hadamaden an ka ɲɔgɔn na nisɔndiya diɲɛ o de sinon ne tɛ tɔn fosi la Mali kɔnɔ parce que kow taabolo tɛ kelen ye ne yɛrɛ bɛ bi bi na bɛɛ b'a la dɛkɔrɔ ne wulila ka fɛn min ɲini ne ma wuli k'a ɲini ni maa si ka miiri n'a ye ne wulila k'a ɲini ne yɛrɛ dɛkɔrɔ ka kɛ fɛn ye nin fɛn in sababu la ne ye san 4 ani kalo 6 ani tile 3 kɛ n t'a nɔfɛ ka n ka du feere ka taa don tɔn in na ne donna suya tɔn de la o kama bi n bɛ seli n bɛ sun n ka denbaya bɛ seli a bɛ sun aw yɛrɛ bɔra so kɔnɔ tapi bɛ yen i y'a faamu donc kow tɛ kelen ye hali n'i y'a ye an bɛ wariw segin parce que fɛn bɛ ne bolo a ma ta mɔgɔ 2 tɔgɔ kama a ta ne yɛrɛ tɔgɔ kama ne y'a ta n yɛrɛ de kama o ne yɛrɛ laɲini kɛ ne nana ka di ye ka maaw dɛmɛ n'a ma ɲɛ i bolo kɛlɛ t'a la o i n'i ka hami de sera ne fɛ n'i ka kungo sera ne fɛ yen e dɛsɛra cogo min na ne bɛ dɛsɛ ten o e dɛsɛra cogo min na ne yɛrɛ dɛkɔrɔ bɛ dɛsɛ ten donc i n'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na n dɛsɛra cogo min na ka se nin fɛ yen ni nin fana dɛsɛra man ka jigin a la i ka wari bɛ segin ma kɛlɛ t'a la o bɛ nin kɛlɛ t'a la dɛ n'i taara somakɛ fɛ n'o y'a ka boli so i tɛ sɔn k'o ka wari sigi o n'i taara jinɛtigi fɛ n'o ye jinɛ so i tɛ sɔn k'o ka wari sigi o n'i taara morikɛ fɛ n'o ye nasi bɔ i tɛ sɔn k'o ka wari sigi o an dun ta nasi bɔ t'a la bolisɔn t'a la foyi t'a la o kama n'a ma ɲɛ an b'a segin nafolo baara dɛ sinon an tɛ baara wɛrɛ sigi surɔ n kanubagaw tun bɛ yen u y'a yira n na ko Maro Sangare k'a bɛ fɔli la ne bɛ to n ka so ne bɛ wari min di fɔli kɛnɛ kan k'an dalen to n ka dilan sanfɛ a bɛ se ka du sɛrɛn san ka du jɔ ka don a kɔnɔ parce que n'i ye fɔli kɛnɛ sigi 3 i b'a sɔrɔ a 3 la ne ma mobili di o ye 2 ye mobili nɔgɔyaba ye $4 million $4 bɛ du terrain sɔrɔ bi bi in na Bamakɔ kɔnɔ yan ka siman tɔni damadɔ gosi n bɛ tila ka bonya wɛrɛ kɛ minnu tɛ kelen ye kanu de b'o kɛ dɛ sinon wari a cɛ ka ɲi bɔli ma surɔ o kama n ye layidu ta segu an minnu ye n ka denmisɛnninw ye o kama n b'a fɔ n ko wari ka di mais mɔgɔninfin ka di ni wari ye surɔ fɔli kɛra n ko Maro Sangare ma aw de bɛ k'anw la nisɔndiya k'aw ka denbayaw to yen ka taa surɔ an ye mobili layidu ta Maro Sangare n'a fɔra sini seli ye a muso 2nan an b'o fana don mobili kɔnɔ i b'a fɔ an y'a muso fɔlɔ don cogo min na n ko bon maa minnu bɛ kɛnɛ kan bɛɛ ni Jabate bi saga bɛ d'a ma ani malo bɔrɔ Musa Kuyate bi saga bɛ d'a ma ani malo bɔrɔ Waramasa n'o ye wara ye jogo min b'a la a ye ne diya kojugu n ko saga bɛ d'a ma bi ka 20,000 da ale ka saga kan parce que kɔrɔ de b'a la ale ta munna 20,000 dira ta kan parce que kɔrɔ de b'a la o kɔrɔ o bɛ ne ni Ala cɛ mais ale yɛrɛ b'a kɔrɔ faamu parce que a bɛ sira min k'a ka di n ye quoi n'i kɛra maa fɛ k'a fɛ kana kɛ maa fɛ 2 kama ɔ saga 3 in de filɛ saga 3 segu n'a funu bɛ ka ɲa nin ye tiɲɛ voilà nin ye kɛnɛkanko ye saga min kɔni filɛ nin ye saga 3 bɛɛ filɛ voilà kelen ye Waramasa ta ye kelen ye fɛn Ben Jabate ta
ani beni bon saga min filɛ nin ye wara ka cɛ i bɛ wuli i b'o juru minɛ voilà e b'o minɛ voilà waramasa ta ye o ye waramasa ka saga waramasa ka cɛ yɛrɛ a filɛ waramasa ka cɛ yɛrɛ bolo tan a 5000 filɛ malo bɔrɔ joli 4000 tɛ ka tila ka 5000 d'ale yɛrɛ ma taxi passé ale ta 20,000 o ye tiɲɛ voilà nin ye waramasa ka 20,000 ye o tɛ dɔ bɛ bolo o tɛ 20,000 ye ka 1000 d'a ka cɛ ma taxi passé o y'a layidu tali man gɛlɛn layidu timɛli de ka kɛ taa den ne baro de k'a bɛ ne y'a dɔn don min kana se bi ma a ko ale da a mago b'a da la kumalankolon fɔ man d'ale n'a ye fɛn fɛn bɔ a da a b'a kɛ a ko a bɛ sagajigi di waramasa ma saga filɛ nin ye a ko dasi 20,000 ko bɛ d'a kan 20,000 filɛ mori ma a ko dasi 1000 ko k'o di e yɛrɛ ma k'o ye taxi passé dasi 1000 a filɛ nin ye o tuma fɔ a la dɛ ɔ mais ne de y'o fɔ n'i ko k'ale ka sɔ ye daga fa dɔrɔn a bɛ se ka dɔ bugubugu ka fara a kan di o tɛ beni saga dɔ in beni e k'o minɛ aw 5 filɛ aw di beni ma nin ne yɛrɛ jeli beni ta ye wala alamaki tɛ saga wala nin ne yɛrɛ ka saga ye ani ka malo bɔrɔ ko malo bɔrɔ bamakɔ ka bɛɛ bɛ malo bɔrɔ da dɔn malo bɔrɔ ye 3,000 ni dɔɔnin de ɔ mais ani dasi 5000 ko k'o d'a kan wa nani o ye malo bɔrɔ ye 1000 passé y'a dɔn nin ye kɛnɛkan ko ye dɛ ne de b'o fɔ bɔ kun ye dɔn ko ye ne bɛ se na masa ala kale masa a kɛ n'i y'a kɛ an tɛna fɔ wa taa di ni baro de a ko nafolo dalu b'a bolo peut-être tɛ nin ye o nin ye kɛnɛkan ko ye a ye mobili min ni mɔgɔw la sisan ne y'o fɔ saga wɛrɛ bɛ mɔgɔw bolo misi wɛrɛ bɛ mɔgɔw bolo mais mobili wɛrɛ bɛ cɛ kelen min bolo kulu sanfɛ yan fɛn ɲɛnama kumabali tigi a sigilen filɛ nin ye anw tɛ nkalon da maa la dɛ n'an ko ko min bɛ yen nɔ o bɛ yen nin ye kɛnɛkan ko de ye ni dɔnni b'i bolo nafolo dalu b'i bolo i b'a k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ mais nafolo dalu b'e bolo e bɛ luwanse la walima e bɛ ka si payazi kan ko nafolo dalu b'e bolo anw tɛ da o la dɛ e ɲɛ bɛ buguda la a bɛɛ jɔlen filɛ nin ye moribo nin ye kɛnɛkan ko ye dɛ o tuma taa den ni baro den ne bɛ dakuɲɛ 3 dɔn parce que fɛn dɔ bɛ yen ne y'o jateminɛ i la ala ye fɛn ba 3 kɛ e kelen ya fɛn kelen o kelen ni ala y'a kɛ jɔn o jɔn ye bilayi n'i ma s'i yɛrɛ la i bɛ fili i yɛrɛ ma fɔlɔ ye mun ye ala y'i sɔn nafolo la denmisɛnninya la nafolotigi kawalen de ka ca bi mais e ma kawa ala y'i sɔn dɔnni na denmisɛnninya la dɔnnikɛla jamanen de ka ca bi dɔnnikɛla yaadalen de ka ca mais e ma yaada ala tilala k'i sɔn tɔgɔ la denmisɛnninya la bilayi tɔgɔtigi jamanen de ka ca bi tɔgɔtigi yaadalen de ka ca bi mais i ma yaada mais ne bɛ dugawu 3 dɔrɔn de k'i ye fɛn jugu 3 de bɛ diɲɛ kɔnɔ ala k'i kisi o ma jugu fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn o ye bana jugu ye ala k'i kisi o ma jugu 2nan ye mun ye o ye sɛgɛn jugu ye ala k'i kisi o ma jugu 3nan ye mun ye o ye labanko juguya ye taa den ni baro den ni ala y'i kisi ni jugu 3 ma kana jugu tɔw to yen ka gɛlɛn nin ye parce que jeliw bɛɛ ye kelen nin ye jeli musa kuyate a ka 5000 filɛ malo bɔrɔ 4000 ani n'a ka nana don min na k'a di ma beni i yɛrɛ b'a la s'a ma cogo min na i b'a la s'a ma ni ala sɔnna ma a b'a sɔrɔ nin ye jeli musa ta ye i bɛ taa ni saga in y'i fɛ parce que ni saga in sira ne bɛ sɔn ka i b'a garder i fɛ problème foyi t'a la n bɛ taa ni saga nin ye nin ye jeli musa ka saga ye a filɛ nin sagajigi ko nin fana ne kɔrɔkɛ ta ye taa den ni baro den n'i ye nin kɛ a ma bara na dasi 5000 ko k'o da sagajigi kan a ko malo bɔrɔ de bɛ d'a kan mais malo bɔrɔ bɛɛ b'a da dɔn 3,000 ni dɔɔnin de la a ko malo bɔrɔ 4000 1000 ko y'a passé nin ye kɛnɛkan ko ye n'i ye nin ka anw ye bi nin dalen bɛ caman kan o n'i ye ne don mobili kɔnɔ A26 a jɔlen filɛ yan ne nisɔndiyalen n b'o sewa kɔnɔ dɔrɔn i ye Musa fana wele k'o ladon BM kɔnɔ jeli ka ca Bamakɔ kɔnɔ mais jeli BM tigi karamɔgɔkɛ ni jatigi ɲuman t'i bolo i b'a jɔ dɛ Musa Kuyate bɛ circuler BM na
taa den ni baro di ala nin ye sababu ɲuman sara tɛ makun ye o n'o de fɔ ni ye n tanan siri wɔlɔ sen na forotigiw b'a mankan mɛn dunuya n'i ye nin kɛ a ma bala an na ni nin ma kɛ de anw bɛ siga dekɔrɔ ko ye min an bɛ se ka dɔ fɔ a ko don a bɛ se ka kɛ ko musa bɛ sɛbɛnni kɔrɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ sɛbɛnni kɔrɔ de ni musa ma se ka na beninga esansi 2000 k'a kun ka musa sɔrɔ parce que musa fana ka kɔrɔ n'ale ye ka taa dama ka so n'a ma se ka taali bi u kun b'u yɛrɛ bolo a ka bɔ an ka su kɔnɔ bi parce que an y'o kɛ bi hali ni a ma se ka taa bi komi mun bɛ dugu kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a ka esansi 2000 k'a kun sini don sinikɛnɛ don parce que saga b'ale ka so saga bɛ musa ka so a bɛɛ kelen sini don sinikɛnɛ don a ka saga koronto ka se musa ni ala sara ma dunuya o ye ne tilali a diyara n ye dunuya ani ko n'o fɔ na mori maga n'a ma jigin ka bɔ yan jɔnɛ sisan n bɛ cɛ nin dɔn ko jigin ka t'o la m'o f'i ye sisan n'i ko sɔ ye daga fa a bɛ dɔ wɛrɛ de bugubugu ka k'a kan wa nin y'anw ta ye dɛ a ko a bɛ mobili di Marusangare muso a ye mobili di muso fɔlɔ ma a ko tuguni surɔ o nin kɛnɛ kelen in ka ɲi k'a bɛ mobili di Madu muso filanan fɛnɛ ma ni seli tɔ tora tile 2 ye o t'a bannen ye dɛ a ko a bɛ dasi 100 di Madu yɛrɛ ma ka sagajigi d'a ma a 100 filɛ sunna de 100 an bɛ taa ni 100 sunna o t'a bannen ye fɛnɛ dɛ gestionnaire 2000 ta complet 6 cɛ dɔnnikɛla dɔ mana nin di o tɛ si kungo la basi bɛ kana n'o Madu ka 100 nin ye kɛnɛkan ko ye sa a bɛ taa d'a ma sunna hali na 2 heures du matin ne ka denmisɛnninw bɛ taa di Madu ma sunna Moriba i ɲɛ bɛ nin na dɛ ne y'o fɔ yanni jinɛ ka b'u ye diyakɔrɔ ka b'u ye sa dugawu kɛ dɔrɔn taa den ni baro den ka bɔ ye